Classico dem maladi donc baraka classico bana yɛrɛ ka ɲakumu ka donc Barça kɔni ale bɛ gagné fɛn min ye 3-2 donc a classico gɛlɛyara a mankanw cayara donc ko fɛn décision caman taara minnu tun bɛ ni mɔgɔ caman ma décision ninnu faamu donc a yɛrɛ b'a dɔn pression kɛra arbitre kan donc hokumu kɔnɔna la a ka filɛ tɛ se ka ɲɛ a bolo ka sababu kɛ donc pression minnu kɛra a kan donc olu bɛɛ kɛra sababu ye donc ka filɛ gɛlɛya a bolo depuis final ma se donc a yɛrɛ b'a dɔn a yɛrɛ conférence de presse mun kɛ bɛɛ y'a arbitre bɛ cogo min na donc hokumu kɔnɔna la mɔgɔ min n'i bɛ balontan milieu don i b'a dɔn ko a filɛ tɛna ɲɛ quoi donc tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ kɛra mɔgɔ ma minnu faamu i n'a fɔ Rafinha ka fɛngɛ yɔrɔ donc an bɛ se k'a fɔ penalty de mais a tilala ka décision a tun ye penalty kɔrɔ dɛ mais VAR y'a wele donc a yɛrɛ b'a dɔn tuma dɔ la donc ni Real fanfɛla la donc mɔgɔ minnu ye match de maladi kɛ donc Tchouaméni ale b'o la Tchouaméni ni Bellingham tiɲɛ yɛrɛ la u ye ballon ta ye bi yɛrɛ yɛrɛ de donc fɛn min ye Mbappé fana donc a ka bi in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la rien à dire a ka coup franc kɛcogo ɲɛna et puis coup franc cila fana y'o de ye il faut que i ka baraji faamu n'i ye baraji faamu dɔrɔn donc coup franc ci bɛ nɔgɔya i bolo donc Carlo Ancelotti a y'a faamuya k'a fɔ ko Barça milieu donc a kɔni a sera ka milieu pour que milieu in kana marcher cogo si de la donc j'espère k'a ye conseil mun di Bellingham ani Tchouaméni ma donc an bɛ conseil ɲɛna kosɛbɛ o kɛra sababu ye donc peut-être a ma se ka munumunu milieu la i n'a fɔ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogo min na walima Frank de Jong yɛrɛ donc c'est vrai que u sera ka ɲɛ mais kɔrɔlen an b'u dɔn cogo min na cɛkɔrɔba in y'o système a ye fɛn dɔ de sigi o système kan pour que o kana marcher cogo min na n'o tɛ Bellingham ni Tchouaméni u ye match ɲɛnamaba de kɛ Jules Koundé fana Barça fanfɛla la donc komi ale yɛrɛ kɛra pété